Bi juma ye ni o be janvier kalo tile kɔnɔntɔn san 2026 aw ye aw bisimila aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tamtam TV jabaranin sanfɛ bi bakuruba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw olu filɛ AES jamana saba jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnfura bɔ kununko sɛbɛnfura min kɔnɔna na ni o ye u ka hakilina ni ka o ta ka o fɔ ka kɛ ni waleya min ni o tɛmɛna fɛn min kɔni l'Amérique jamana ale ni Venezuela o ni ɲɔgɔn cɛ ni ka Venezuela jamana ɲɛmaa ka a minɛ ka taa a kiiri l'Amérique olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye an ka AES jamana ɲɛmaa sababu ye u ka laseli senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko o ye sira ye min ni a jɛlen tɛ ko binganiya wale don ka tila ka u ka dɛmɛ n'u ka kɔkɔrɔdonw ka o ta ka o ɲɛsin Venezuela dugudenw olu ma o kunnafoniya tɔw bɛna walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ dolanciko nasiraw fɛ wulikajɔ belebele o taara an ka samata sɛgɛw fɛ walasa u ka se ka sebaya sɔrɔ ka kɛ ni dolanci jilajalen min ni o kɛra Mali ale ni Senegal o ni ɲɔgɔn cɛ farafinna keleya dolanciba baara min ni o bɛ ka ta ka kɛ Marokokaw olu fɛ yen nɔ o kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye fɛn caman bɛ laɲini nka o tɛ latigɛ k'a fɔ ko Senegal ale ye sebaya sɔrɔ Mali ka quart de finale ko la ni ka a ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka taa demi finale o kɛnɛ kan o kunnafoniya tɔw bɛna walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni lakana o sabatili ye an ka douane maaw ye wulikajɔ belebele kɛ Blankaw olu fɛ yen nɔ ka tɛgɛnɔ kɛ ɲɛnaminimafɛn caman na ni o bɛ tali kɛ furakisɛ cɛjugu la ni an ko o ma ko tramadol ba 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o ni a kunkanfɛ mun kunnafoniyaw fana bɛna walawala ni ka o da aw tulo kan ka se ka bi kunnafoniya ni ka olu kun cɛ Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ baara belebele bilalen don sen kan walasa fɛn min kɔni yiriwa ale ni bɛnɲɔgɔnma o ka se ka sabati Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ maramafɛnjuguw ka bila ka ɲɛsin yiriwa o tasiraw olu ma o hukumu kelen kɔnɔna na Bamakokaw olu fɛ yen nɔ wulikajɔ belebele o talen don ka o bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔ ka se ka yakubaya anw fɛ yan cogoya min na o kama dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen o talen don ka o labɛn ko o bɛna bila bɔlɔlɔ sira ɲɛdakuraw olu tɔgɔya la anw fɛ yan nin kunnafoniya ninnu de bɛ an bolokɔrɔ aw ye aw dan kasi kununko ka kɛ ni janvier kalo tile 8 san 2026 AES jamana saba olu jara ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnfura kɛ sɛbɛnfura min kɔnɔna na ni u ye laseli kɛ ka kɛ ni waleya min ni o taara ka Venezuelakaw olu sɛgɛrɛ ka kɛ ni u ka jamana ɲɛmaa o minɛli ye ni ka taa ni o ye l'Américain olu fɛ yen nɔ ka taa a bila sariya tigilamaw olu ka bolo kan baara ninnu taara ka u kɛ togoya min na o kɛra sababu ye ni an ka jamana ɲɛmaaw ni o ye AES jamana ɲɛmaa sababu ye olu ka sɛbɛnfura kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko o ye baara ye min ni a ma kɛ sariya kɔnɔna na wa ko u na weleweleda kɛ ka fɛn min kɔni ye kumakan ta ni ka o lase diɲɛ seleke naani keleya tɔnba bolofara min bɛnnen don lakana o sabatili ma diɲɛ kɔnɔna na ni o ye Nations Unies ye ka welebila kɛ u ma ko nin baara cɛjugu min ni o talen filɛ ni ka o kɛ ko o ye waleya ye min ni u kan ka wulikajɔ belebele ni ka o sabati o la walasa danga se ka sigi o ko la u y'a yira u ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko u ka dɛmɛ ko o bɛ ta ka o di Venezuela jamana kɔnɔdenw ma nin wagati kofɔlen na ko bingani wale min talen filɛ ka u sɛgɛrɛ nin wagati kofɔlen na ko barisabula k'olu tɛ nin bila minɛn foyi kɔnɔ ni se yira ale ni bingani wale u ye o hakilina ta k'o fɔ ko baara o kan ka bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na jamanaw kan ka yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ye kelen ka jamana bɛɛ lajɛlen bonya a yɛrɛma hɔrɔnya o nasira o hukumu kɔnɔna na o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da o bɛɛ lajɛlen tulo kan sɛnɛfɛn ye o kun ye nisɔndiya ye nka k'a yira k'a fɔ ko danni kɔfɛ ko an ye min bɔ ko o bɛnna nisɔngoya o ma o tɛ kibaruya duman ye nka ko fɛn caman o bɛ laɲini nka ala de bɛ o latigɛ o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka sɛmɛtasɛgɛw ye u ye wulikajɔ belebele kɛ farafinna keleya dolanciba min ni o bɛ ka tan san 2026 in kɔnɔna na ni o baaraw bɛ ka ta ka kɛ Marokokaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na ni an tun bɛ quart de finale o kɛnɛ kan ni Mali ale ni Senegal olu u kɔkɔ da ɲɔgɔn kɔ la k'a yira k'a fɔ ko dolanci ale jijara kosɛbɛ nka fɛn min kɔni sebaya ye Senegal wulila ka jɔ ni o ye o hukumu kɔnɔna na ni ka u ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka taa demi finale ale kɛnɛ kan ni o kɛra Mali kɔni ale ka ɲɛkumu kan nka k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hakilinaw ye olu talen don ka kɛ ni an kun ye sebaya sɔrɔ o ka kɛ ni an ma sebaya sɔrɔ o ko bunakun kan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka samatasɛgɛw ka kɔkɔrɔdonbaw ye ni o ye supporteriw ye olu kɔni ye wulikajɔ belebele ni ka o kɛ ka faamuyali sira ni ka o tagama o hukumu kɔnɔna na an ka lakana tigilamaw ni o ye an ka finitigilakaw olu ye minnu bɛ baara ta ka o kɛ dugudenw lakanali la olu kun ye wulikajɔ kɛ ka hakilinaw ta ni ka o fɔ k'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka u hakili to u yɛrɛ la lakanako nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirabakannaw olu la walasa fɛn min kɔni ye sirabakan kasara o kana caya wa maa fɛnɛ ni yɛrɛ kana to fɛn min kɔni ye dolanciko ye o nasiraw olu fɛ an kun mana fɛn sebaya sɔrɔ fo ka taa se an ma sebaya sɔrɔ o ma o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔna na ko o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan
hakilina ye an ka dugutaga siraw kan an ka fɛn min kɔni don ani maaw ka wulikajɔ o fanga ka bon yen nɔ kosɛbɛ fɛn min kɔni lakana ko o sabatili la sifinnakaw olu ka nasiraw olu fɛ an b'a fɔ ko o wulikajɔ dɔ senfɛ ko o bangena bila dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni fɛn min kɔni furakisɛ ɲɛnaminimafɛn 20 ale ni 500 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko an ko furakisɛ cɛjugu minnu ma ko tramadɔli ka yira k'a fɔ ko o minɛna sira kan ko a sɔrɔla fɛn min kɔni dugutagama dɔw ka minɛnw olu kɔni cɛmancɛ la ka yira k'a fɔ ko o hakilina kɔnɔna na ko nin fɛn juguba ye min ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana sifinnakaw ni ka u lanɔgɔ cogoya min na an yɛrɛ fɛnɛ ka dɔn ni maaw ko ko olu ka wulikajɔ ko o belebele labɛn o kɛlɛli o ma o hukumu kɔnɔna na maa min ni siga kɛlɛ a la ni minɛnjugu ninnu a minɛna a bolo an bɛ wagati min ko bi ale bɛ sariya tigilamaw olu ka bolo ka ni ɲangi min kɛ a kan o na ta ni ka o da a kunna ka kɛ ni an ka dɔnni maaw ka ɲɛfɔli ye ko ninnu furakisɛ cɛjugu ninnu ye fɛn min ni a bɛ se ka an ka sifinnakaw ni ka u degun cogoya min na ni ka cɛnni belebele ka o ta ka o ladon jamana kunna bari sabula jamana siniɲɛsigi a sifinnakaw ye u ka lase o la donc ko wulikajɔ belebele o na ta ka o kɛ walasa fɛn min kɔni lakana ale ni kɛnɛya ye o ka se ka sabati cogoya min na o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Tɔnbuktukaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ belebele ka baaraba ni ka o bilasira kan o baara min ni o bɛ tali kɛ maramafɛnw olu bilalen la ni ka baara taw ka o ɲɛsin fɛn min kɔni yiriwa o sabatili o ma o ye baara ye mun taara ka o kɛ ni an ko o ma ko désarmement démobilisation réinsertion et intégration DDRI ni an b'a fɔ a ma ten nanzarakan na ni a todunkan na ale de bɛ kɛ maramafɛnw olu bilalen ale ni hakilina jugu minnu ni o bɛ yen nɔ ka olu bin ka bɔ yen nɔ ka se ka fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn kan ni ka o yakubaya togoya min na o baaraw taara ka o bila sen ka Tɔnbuktu dugu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na fo ka taa se tawdenni yɛrɛ fɛnɛ ma ka yira k'a fɔ o baaraw taara ka o kɛ arabadenw tɛmɛnen o la o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko wulikajɔ belebele o taara ka o bila sen kan walasa fɛn min kɔni sariyaw jamana ka sariyaw olu ka sigi ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na togoya min na dugu kɔnɔna na fo ka taa se wulikajɔ belebele ka o ta ka o kɛ Malikura ale kɔni tasira o na ko u fɛ o hukumu kelen kɔnɔna na Bamakɔ faaba kɔnɔna na wulikajɔ belebele o talen don ka o bila sen kan fɛn min kɔni an ka jamana ɲɛmaw olu fɛ ka kɛ ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min bilalen don an ka bɔlɔlɔsiraw yakubayali olu bunakun kan o tako sabanan ka o baaraw kɔni nun don janvier kalo tile 29 ka taa bila a tile 31 o la ni o baara bɛna ta ka sɔnni sigi kuma min kan kɛrɛnkɛrɛn o bɛ tali kɛ intelligence artificielle la ni o ye ɲɛdakura min ni a bɛ bɔlɔlɔsira bolo ni wagati kɔfɔlen na walasa laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka ta ka o kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ o bɔlɔlɔsiraw olu bɛ tali kɛ an ka fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya sɔrɔ sɛbɛnko ale ni an ka fɛn min kɔni ye baara sira fɛn o fɛn o ka ta ka o kɛ walasa caman ka bɔ yuruguyurugu la jamana kɔnɔna na o de ye laɲini ye o wulikajɔ sabatira ka o baaraw kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen bila sen kan o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ k'o fɛnɛ walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka furancɛla fanga kɔnɔna na wasabulon dɔ nabila min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko CNT o maa min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Mahamadu Awa Gasama ni ale bilalen don bɛrɛ la Abijankaw olu fɛ yen nɔ kabini wagati jan ka yira k'a fɔ ko ale ka ko kɔni taara ka o bila sariya tigilamaw olu ka bolo kan a kiriko baaraw olu kɔni kɛra kiri kɔnɔna na ni ɲangi kɛlen n'o ka bi a kan ɲangi min b'a yira k'a fɔ ko a ye kuma fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma min ni lagosilikanw don ni a man kan tɛ ka fɔ jamana ɲɛmaa ma o hukumu kɔnɔna na jalaki binnen bɛ Mahamadu Awa Gasama ka yira k'a fɔ ko a kɔkɔrɔdonbaga ni o ye Mahamadu Ismaila Konate ye ale ye wulikajɔ belebele caman kɛ nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min kɔni Ivoire kiri nasiraw ye u ye a yira k'a fɔ ko ɲangi ko o bɛ ta ka bin a kan san 5 kaso ko a na o kɛ fo ka taa se 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o sarali ma jamana ye o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ ko a kiri délivrance kɔni ko o talen no ka o bila janvier kalo tile 30 nata olu la o sɔrɔla kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ dɔgɔkun kuncɛ la ka kɛ ni wagati ko nasiraw ye ni o ye météo ye ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako o ni a laminiw na k'a fɔ ko fɛn min kɔni wagati ye ale bɛna sumaya kosɛbɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sumaya ni funteni degere o bɛna ta i jɔ 16 ka taa bila fo 20 ɲɔgɔnna la funteni degere ye tileganfɛlaw fɛ o de bɛna ta i yɛrɛ sɔrɔ 35 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko jamana kɔrɔ yan fan fɛ fiɲɛ min kɔni fiɲɛkolon ye o bɛna ci yen kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na ni su kora sumaya caman o na jigin ka
taa bila 14 degré o wagati olu la fo ka taa se fɛn min kɔni ye wulafɛlaw olu ma tile fanga ale bɛna bonya o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko maaw ka se ka ji caman ni ka o min walasa u ka se ka hydrater cogoya min na ka bɔ nin fiɲɛkolonci in kɔlɔlɔw olu ma ni bɛ dasigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoni ko nasiraw fɛ aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam